Abarika ala ye. Alhamdulillah ya rabbil alamina. Ame ala tanu ka ala barikata. Ne ala tanu ka ala barikata kan kan nyon tanu ku barikata ame am palembaw fu ku barikata. Kampaw fu ku barikata. Sabula banyuma manja. Ame banyman dugu fu. Cemani ni toroko ti bayini ga. MD do Musa Jara MD. B ya mobilita. Kata Jabondi Kamara. Ndara cemani dono fei. Cemani Niko Daula Niko Ayelenyi Saula ne ma nyoye kwa Ani sokadi Mbafuka barikata ka bafuka barikata Abaye joy Saula anga sana anga wela ma bade wele folo Dengani ni nyana ibanyi nga Nimanya fere ibanyi nga Ndala Jamodi Kamara Ndara cemani min sore Fatmata Dansira Ale dengedo Cedo Madelikayi Madelika MD Sutra Kande Trawale de kan memida yamude nani kama sabula ni to me kasro miye nga foli biye we join wakat Trawale turo maka cew ka ce nga foli biye wakat Trawale sanigi fofla mi wolo bafu ki fafu ka barikada sabula ni I wolo ba de nyuma wolo ibe jajja be na foli biye ibatanu ka barikada de nimbano na me hame Trawale fu ka fu ka barikada Kaflaga Jongfo Mohamed Kafoli Dima ki barikada Oni basi cila Trawale Jamodi Kamara Même Madou Fo Le grand gardien Kafoli baye Nampanona Manasa Kamara Ngafoli baye Sida 2 Ngafoli biye Kone pasi tila Nimpanona Madi Kulubali Dekalo Kone pasi tila Nimbanona Jeka oke Ini mo ba bara de sabula ikadi ni yarpe Ibi kan nyomfu Ibi kan nyodo bu barkada Suba Hawa Isako Kone pasi tila Ngafoli biye Fatmata M Kamara Asita I Kamara Kone pasi tila
suba bɛ Solomani Tarawele fo France kon batti ci lay Solomani Tarawele ni nga ifo abe hakili tiki jona Mamadou Gatia Gatiko Modu Gatiko ko ki fo ki barkada ibi mo je nyomo sabula iya chenin kanu ko ki barkada hada made ni nyana ika fempe be noya Abu ni do ko mo Boubacar Traoré Musa ma del giye ni ma del ka Musa ye sabula ni ko me iko kadi moye odi ato Musa yiwele sabula hada made ni ko dara moye odi kadi mo dowe ikay mangela ye amde bi ba fo ka barkada sabula ni ba nyana dron de ma sorla Abu nebe mi vinyana me mi inte vinyana ni jugu mi foriko ni jugu te sila ni mo mi willa fa bi nomina ki jugu ya te sila sabla ala ita di mode Abu emde tek ma pegane duri na me kala min ko sabe Abu adama de ni be nyefe mo bin tubi no fedo mais ni be ko fe mo ti la jede Abu mi yen nyemo Abu Traoré Boubacar ni be cɛw ɲɛ cɛw bɛ tugu nɔfɛ musow bɛ tugu nɔfɛ mais ni be cɛw kɔ mɔgɔ t'i lajɛ dɛ bamananw ko ko n'an bɛ taa an bɛ se mais ni ma wuli dun Abu e min sera ne ka foli b'i ye k'i barikada Abu i bɛ Jangodi Kamara ne bɛ Murutanɛ i tɔgɔ mɛn ka sɔrɔ m'i ye mena inene na soro ikadi sabula emde ma begane ni jara ni ya soro ko bi ganana Abu mena dugunu meni ko di ganana ite emde de sabula imenga ko ma began ni to mo di ato manikan ame kuma Banyumandugu kan ani Fanyumandugu ani Telimandugu Balemanyumandugu ame kuma o de kan Abu Traoré Jangodi jaw ko kuma delgi ñoy sabula Jangodi be yi kanu muso yi kanu jaw yi kanu mais i joy jor la ka foli bi ye durni mi blani amman jane me alame ma barika ma ba ko nana sabula diya me abi hakili ji terga pla abi hakili ji pele mo la abi hakili ji pali ala ka foli bi ye Abu ne fili la togola emude ka fili sabula emude de bedon me be kon don nga foli biye mi balma bela jide fu merci beaucoup meni chima ikalame Abu ni yala me ikanjabi sabula emude tek ma bekane